Ani maliko kan ka fo ka walima don ka sangani aw ka nyamadali Chirifla TV jakan so fe madama jemka mun be nango mako anda me jemka atefa amunungo san wati be ka fo ka walima don ka fo dugubla o ka ofshala da wili mani vindo mini turmi ni dibe ke do mala fle o humu ko nana bi ame yoro mina ode tabako toyi kenyeba cercle kono kay marabolo konana ka sangani anya bala togomina kene badure la benaya ka ke ladala kene la de la folu sengoro do kabo maningala wala sa kasega muso ambalaka ulu tolo do ko nyanamaya ka ke nusonja ani farfano kono na manya ka for la de la folido jemka inde ya anda me wala anya kanu kasega somo sama nyini kadi awma janko amunute aga siga ke asiria yi okumu konnana ni ngone andendo e kene kono saw anga siga anga nyemada bi anga ampaga nchu uteke mande la esau ni ya keto ka damine ni bara menjendi na muso organiser kayna dindi wulu dram be doane ni ta poloti ala kana kala parti ala kana ko chama ita kendola parce que ni mo do taganya ante ko sagla
muso ni dingo la peo dugo ko la wala ko do buti ko xamna Allah helati ko donc ma ni jama fe halbe ko do ko me ci ko be ko sabati me dugo ko la ali ko chama itam be ken dola la délégation men nata primo atana commandant bama atana si merluma atana si na teni tigoluma délégation fa fe nata dugo fa fe nata dugo tigo la ko to be be denima donc be duma nata ala jama be duma tagi jama fa ba mi adu ko tala ka jense ko nyuma ala ki sigere ma be nato ala man me to même me to ala ka na ko so to quoi donc mi jama be gar fala adama ala ko bana ta ko tiyala dole mu nauti akake di jini lay salim kabirin duguti ki hololu ma di sire buguba hawa susoko nyo musa banjugu kala hawa ni ala jamakan kala madini ala jamakan bunjalalu kala jambere ni ala jamakan ninte ko doron ko be kumala bamman kusan kumola kumobe kinyambul ndebe tabo ko to musoni ake jagila kidi ngolu jagi kelu jagi ni kantala luwoje ndintanda buluje kenta buluje doromentanda buluni nubila luwo bulala le kata kasikika kanta bunya ninni nyokon keta tabo ko to hanin ta sata sila nimisantento telima tabo ko to komini alukan kunna wule alaka kumanda moning hera dun alaka jama hera dun ka hera bo kan kisi duna gero na masibo makahinna ta ka bakolula duna be ka ya hamma kusan kumala ala sagwalu sagwa donc foli be se tabako to musoma be wele kandi tabako to musoma niye ben signi dodi al samba nyinu fe uka utege di nyokoma ka do ndakele fe ka bo ndakele fe mo na ngani yakara kelenye aw hakilina kera kelenye aw be barake ko nyuma wa dube yiri wa jamana be yiri wa otuma muso tabako to muso alibi ayedo faraw ka beka aw ka je aw ka nyokona me aw ka da nyokona 8 marsi akera muso ka hake de nyini kama aywa ntemento mbo foli bla anga muso minu nu tora dahir me nyini sefe ba nyini bela jere fe be ka duwa kuyi o ye hake do de fanaye parce que bu dahir me de nyini na kana u ka du la balonai amba fo ko alaka hinula ku da rosuma tabako so awye ka foye kenyaba anya antege di nyogoma am bena ambe ta haki kelefe ambe seki kelefe donc amma kunyana amba fo alhamdulillah otuma amba fe aw fana ko example ta aw ka be foyte bembo bende be dudia bende be dugudia bende be jamana dia otuma muso aw ni ce aw ni hakili nyuma anyana ambe barka da bele jeli ambe tlaka duauta anga jamana yi alaka anga jamana barsi halibi alaka asimi me anguna abe minyi ni kadi jamana mano ye here ya alaka odatike alani alakra harama sali ala muhammad
Hey!
an bɛ taa ka sunɔgɔ la aw hakili la tigɛ bilahi bɛɛ de wulila k'i jɔ bɛɛ de jɛra nin kɔ bɛɛ de jɛra ba kɔ bɛɛ de jɛra fa kɔ bɛɛ de jɛra muso kɔ bɛɛ de jɛra balimaw kɔ bɛɛ de jɛra denw kɔ ka t'i da kungokolon kɔnɔ ka juguw kɛlɛ ka juguw ta tiɲɛ pour que malidenw ka lafiya a tɛgɛrɛ b'a fɔ armée Mali ye sa armée Mali ɲɔgɔn tɛ yen a tɛgɛrɛ b'a fɔ kisi kene ala tɛ ala b'a fɔ arimamani Asimu Goyita wasa Asimu miyangaw bɛ yan wa est-ce que miyangaw bɛ yan wa dugutigi n'a ka conseil chargé a n'a baarakɛɲɔgɔn Tabakoto kafo ani Tabakoto musojɛkulu a ɲɛmɔgɔ ou bien u ka nɔnabila minnu bɛ yan an bɛ foli ani barikada kɛ aw ye an ka kunbɛ ko ɲuman na an bɛ aw fɛ yan bi ka sanga ni musow ka don ɲɛnɛmayali ye don min n'a kɛrɛnkɛrɛnna diɲɛ seleke naani jamanaw fɛ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔnba min kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko Nations Unies olu de y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲini diinɛ jamana bɛɛ fɛ marisi kalo tile 8 k'o kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen k'o di musow ma diɲɛ musow ma k'o di musow ma Mali musow ma k'o di musow ma Keɲeba musow ma k'o di musow ma k'o di Tabakɔtɔ musow ma wa Tabakɔtɔ musow y'o faamu Tabakɔtɔ musow y'o faamu u jɔra a kɔrɔ o de la u y'a ɲini an fɛ an kana fara u kan u ka don ɲɛnɛmaya o de y'an se Tabakɔtɔ yan don kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a dira aw ma ba la aw sera a kɔrɔ wa a y'a waleya k'aw félicitation k'aw ni timinanja k'aw bɛ min na ale ye jamanakuntigi de ye a ɲɛ b'a la a b'a kalama hali bi k'an ka ɲini aw fɛ a k'aw cɛsiri du tɛ diya ni muso tɛ dugu tɛ diya ni muso tɛ jamana tɛ diya ni muso tɛ jamana yɛrɛ tɛ jɔ ni muso tɛ musow a barika aw ye
ni mɔgɔ min b'a kalama kɛ i b'a mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya na zone minière ninnu na président de la société civile da sera ma musow bɛ jɔyɔrɔ min na u denw ye musow bɛ jɔyɔrɔ min na u cɛw ye musow bɛ jɔyɔrɔ min na u balimaw ye o dogolen tɛ an b'o barika da musow ye musow a barika